Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Festival Grillade de volaille neni y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulobaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw duguduguw fo ka taa se kayi a n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin ta ko fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjeninaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o teremaɲi a ye wili joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ nin Festival Grillade de volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale communicatif kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Badew Festival Grillade de volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do.
mana aw munun b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni mana aw munun b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔ siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye sibiri ye nansaraw ka kalo ale tile 29 ye bi ye an bɛ san 2025 novamburu kalo la ka bɛɛ fo jamukan kɛnɛ kan n'o tɔgɔ ye ko kɛnɛ kan wolomasiri tabaw ka kumaw an bɛna an da don la tilegan in na min ye sɔrɔsiw denmisɛn minnu ye kalan kɛ n'olu ka kalan banna san 2 kalan kɔfɛ emiya kɔnɔna na an ka kuma faama bɛna kɛ yen ye bi dɔgɔtɔrɔsow jamanakuntigi ko ka minnu jɔ o baaraw daminɛni min ye colonel major Asa Bajalo ye ale ka wulikajɔ an na dɔ fɔ o la seko ni dɔnko kununko fala u ye maamu kɛ burudamɛ ye u ye burudamɛ fini don maamu na k'a kɛ burudamɛ ye koyi k'a sababuya kɛ siyama la fini feerela sugu bɛɛ lajɛlen nalen nka u ye bamuru fana d'a ma dɛ an ka cɛkɔrɔba n'o ye Ismail Jabate fala ye ɲɛgɛnko la kɔni n'a ti fɔlɔ ye filanan no Mali kɔnɔ bi na ale fana ye ɲɛgɛn dɔ kɛ ka kɛ ni ɲinansan kɔnɔna ye maa min do ale ti ko fɔ maa ye tuguni Ismail Jabate an de ale ka ɲɛgɛn ka kɛɲɛbagaw fɛ yen tɛgɛ kɛra dɔrɔgu feerela belebeleba dɔw la fala ye ninnu ko k'u bɛ $2 di polisiw ma ko k'u bila dɛ nka polisiw ma sɔn u ka wari la Musafa Kante a n'a ka maaw k'u fɔ min ye Tapa Uri Demba Jalo ye directeur régional la police Kayi n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'an ka foli bɛ s'a fana ma tilegan in na nin y'an donkan ye. Fala ye bi tilegan in na an bɛ wolomasiri tabaw ka kɛnɛ kan fo fan 2 fo fan 3 a fɔlɔ o ye kɛlɛdagaw kɔnɔna na jaabi minnu sɔrɔla baro kɛlɛtigi ale ka bataki b'an bolo filanan an na taa an dugu dɛgɛ emiya kɔnɔna na bɔko 47 o emiya kelen ka ye fala ye jamanakuntigi ye mɔbili di ko ka maaw tali kɛ n'a ye emiya kɔnɔna na emiya min yɛrɛ ni yɛlɛmaba bɛna don kalan cogoya la san nataw la ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye baro kɛlɛtigi ye général de division Umaru Baru Jara ko k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo ka fala ye wulikajɔ ale ni cɛsiri kɔnɔna na hali bi min ye wolomasiri tabaw ye nin kalo tile 22 u sɔmina yɔrɔ dɔ la ko ye Bamaɲɔgɔn ni walekɛbaw daga yɔrɔ ye kungokolon fandanbanda kɔnɔ u ye sebugukaw fɛ yen o tɛna kɛ Kolokani mara ye sa sebadugukaw fɛ yen fala ye min ye armée ye kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɛnsɛnnen kɔfɛ ɲininiw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ u yɛrɛ kɛlen ka yɔrɔ in la kɔlɔsi fo ka taa se kɔlɔsili d'a ma waati min u y'a dɔn Bamaɲɔgɔn ni walekɛbaw kɔni dagalen no tuma min na fala ye min ye pankurun ye ale ta kɛ nɛgɛw la min ye wolomasiri tabaw ye minnu fana bɛ dugu ma olu fana bɛ wasa don a maa tɔw la
maa caman b'a o de kɔni tora nin ko in senfɛ sabula a yira k'a fɔ ko min ye Bamanjɔlen juguya wale kabaw ye o sedugukaw fɛ yen u kun kɛlen don ka taa nin dugu yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen in kɛ yen baro kɛlɛtigi ko sa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili latigɛ min ye armée ye mɔmɔli bɛ to sen na maa maa bɛ yen ko bolila n'o olu taalen don dugu wo kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲini sabula pankoro minnu bɛ sen fala ye ale ta ye k'i kɛ i ni dugumakolo bɛɛ lajɛlen dakɛɲɛ ye a gundegokolo ye ne y'a mankan ma a bɛ kɛ ɲɛna ko Segu bɛ na o fala o ma diya koyi tubabuw don n'o Segu bon an ka Segu ta an na Kayi ta fɔ siɲɛ wɛrɛ fɔlɔ i b'a dɔn ko tata bɛ Kuɲakari yan tata kelen min filɛ nin Sikaso a bɛ Kuɲakari tata koko bɛ Kuɲakari Mali yɛrɛ dugu ka dɔgɔ tata tɛ yɔrɔ min na yɛrɛ Karangaadaw olu bɛ yen nka tata yɛrɛ k'a jɔ a bɛ Kuɲakarikaw olu fana fɛ yen kilomɛtiri 60 b'a ni Kayi dugu kɔnɔna cɛ Wolomasiri Taba ka ɲɛma ko ka bɛɛ lajɛlen hakili latigɛ min ye baara min bɛ sen na nin ye fala ye Sɔrɔdasiw kɔni Bamanjɔlen juguya wale kabaw donna wo kɔnɔ maa b'u lakodɔn u na wuli ka jɔ kɛ yaasa dugudenw n'u bolominɛnw olu bɛ se ka lafasa cogo bɛ se ka lakana cogo min na fala ye kunungo an ye kibaruya dɔ ye an ye ja dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye FLA maaw ye jɛkulu min tun bɛ yen n'olu tun ye marifa ta ko ka Mali tila pewu ni olu ko sa ko Azawadi ko de ka d'olu ye fala ye olu kɔni bilama k'u y'u ka bolofara dayɛlɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen u ka bureau fala ye bureau in tɛ foyi ye nka Côte d'Ivoire bɛ baara min na bi n'an b'a sɛgɛsɛgɛli kan n'Ala sɔnna a ma ntɛnɛn munna Côte d'Ivoire taara a ka défilé kɛ Buaké fala ye mun bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ mun ŋaniya b'a kɔnɔ a bilalen don mun baara la Alassane yɛrɛ ka tako naaninan sinsinna mun kan n'a sera k'a baara kɛ u kɛlen don ka ŋaniya jumɛn ta ka ɲɛsin Mali ma Niger k'a fɔ Burkina Faso o dancɛ ni Mali dancɛ sabula Niger dancɛ t'u n'o cɛ baara jumɛn bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire n'a sɔrɔdasiw fɛ fala ye ani Faransi fɛ min ye La Guinée ye Libéria jamana minnu bɛ ka jɛ ka taa nin baara in kɛ fala ye n'Ala sɔnna a ma ntɛnɛn don an na sɛgɛsɛgɛli tɔ dafa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye n'o tɛ fɛla mɔgɔw wa olu ye worobilanjura y'a ko la o mɔgɔw bɛ ka kaba min na o tɛ kabako ye fala ye kabako ye min ye ko min bɛ dugu ma n'o labɛnnen don ka ɲɛsin AES jamanaw ma n'Ala sɔnna a ma an n'o walawala an bɛ taa sisan EMUA kɔnɔna na EMUA ni ale ye Mali kalanso ye kalanso min ni sɔrɔdasi mafalenw falaw bɛ bɔ a kɔnɔna na n'i ye Prytanée fɔ i bɛ EMUA fɔ fala ye Prytanée ale y'a dugumanda ye EMUA ale y'a sanfɛda ye anw minnu bɛ yen ni anw ma taa nin si la fala ye anw bɛ taa EZO la walima an bɛ taa Bafo walima an bɛ taa Tubaniso walima an bɛ taa Kucala walima an bɛ taa Sibi Tibikaw fana fɛ yen fala ye degeyɔrɔ bɛ yen wa dɔwɛrɛ fana sigira nin waati na Tumutu fana fɛ yen anw minnu ma kalan jan kɛ kɔni yaasa an fana ka se ka don cɛw EMUA ale de ma ka di kosɛbɛ fala ye sɔrɔdasi kalandenw bɛɛ lajɛlen ye kalan taabolo caman de bɛ ale kɔnɔna na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɔra kunungo o ye a 47nan ye fala ye kalanso in yɛrɛ tɔgɔ ye ko École Inter Armes min ye sɔrɔdasiw u ka marifa kalan degeyɔrɔ de don fala ye kɛnɛ kan min ye premier ministre ye général de division Abdoulaye Mayiga ale tun bɛ yen CNT ɲɛma général de corps d'armée Maliki Diaw tun bɛ kɛnɛ kan Wolomasiri Taba ka ministre n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Kulukoro ba gouverneur ye n'o ye colonel Lamine Kabori Sanogo ye ale fana tun bɛ yen min ye maire ye Tamura ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara lasigidenso maa minnu bɛ anw fɛ yan n'olu ka jabala b'an fɛ yan gouvernement maaw maa mafalen caman min ye maa min yɛrɛ bɛ yen ni denmisɛn ninnu ka bɔli tɔgɔ dar'o la fala ye Pangasi Sangare ale ka denbaya maaw olu fana tun bɛ kɛnɛ kan yaasa baara in a ka se ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna maa si kana taa i kɔnɔma so o la sa min ye baara in ye fala ye a yirala k'a fɔ ko Wolomasiri Tabaw olu ka baara min filɛ nin ye n'o ye cɛdenw bɔli ye fala ye a baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ chef d'état-major ale ka yamaruya kɔnɔna na jamanakuntigi ale de bɛ taa ko kɛnɛ kan u bɛna kali ka siɲɛ de kɛ
fala n'i ye emiya ta k'a lajɛ bɔko 47 denmisɛnnin minnu b'a kɔnɔna na maa 343 o de sɔrɔsikɛ bɔra a kɔnɔna na dɔw bɛ min ye emiya yɛrɛ dɔnnen don ni min ye olu y'o kalan kɛ nka dɔw fana ye kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ a b'a fɔ ma ko spécial nanzarakan na nin bɛɛ lajɛlen fila olu de jɛra ka kalikasiyɛn kɛ jamanakuntigi ale jɔlen ɲɛna drapeau kɛrɛfɛ fala ye tilennenya ni danaya baara kɛcogo ɲuman faso kanuni yɛrɛdi min ye jamana tabiyaw n'a taabolo ni a maanisɛgɛw olu la bonyali nin bɛɛ lajɛlen o fɔra min ye kalan ye minnu tun bɛ n'olu ye emiya yɛrɛ kɛ laadala emiya min dɔlen don kɔrɔlen o bɛ taa se maa 322 ma min ye dugutigi 34 b'o la fala ye min ye jamana 4 jamana 9 an teri jamanaw olu fana ka maaw bɛ emiya in kɔnɔna na fala ye kalan yɛrɛ kɛkun ye min ye o ye ka kalandi sɔrɔsi denmisɛnninw ma an n'an lamini jamanaw bɛɛ lajɛlen na ani farafinna u bɛ se ka kɛ cɛw ye cogo min na minnu bɛ se ka jɔyɔrɔbaw ta n'i ye ɲinanta in ta k'a lajɛ fala ye 300 ale ni 43 in na fala ye mali kelen wulila k'i jɔ ni 311 han min ye musow ye olu ye 32 ye o la jɛrɛ in yaasa i ka se ka s'a kɛnɛ ka fala ye ɲɔgɔndan b'a la han maa tɛ taa emiya la ten dɛ concours de bɛ yen i b'o kɛ ka sɔrɔ ka don emiya kɔnɔna na nka dɔw fana bɛ yen a bɛ f'olu ma ko professionnels e ye dɔgɔtɔrɔ ye i ye génie maa ye walima i ye maa lafalen ye sira dɔ fɛ fala ye olu fana bɛ ɲɔgɔndan kɛ ka don a ko in kɔnɔna na koyi a bɛ f'o ma sa ko maa kɛrɛnkɛrɛnnenw min ye sen ta ye yɛlɛmaba min donna emiya yɛrɛ baara kɛcogo la fala ye o ye k'a fɔ ekɔliw yɛrɛ kɔnɔna ye u y'a ye k'a fɔ u mago bɛ se maa mafalen kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ma olu taliko ko k'o fana don bɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya ni maa min bɛ génie militaire baara kɛ walima e bɛ kunnafoni di k'a ni transmission ka taa se kɛnɛya ma dɔgɔtɔrɔw sɔrɔsilakaw fɛ yen minanko ɲɛnɛbɔli ale ni tajiko ani kunnafoni di kɛli cakɛdabaw la u y'olu maa kɛrɛnkɛrɛnnenw fana don sen ta la fala ye maa min ye bɛɛ lajɛlen da a tɔgɔ ye ko lieutenant sous-lieutenant Idrissa Chama maliden don a ka kuru bɛnna 16 buruburu 6 ma fala ye 20 o sanfɛ baara kɛcogo ɲuman a foro la min ye kɛrɛnkɛrɛnnen tigilamaw ye n'o ye spécial ye fala ye n'o o ye emiya spécial ye ale fana tun ye sɔrɔsi kɛ 18 ye a bɛɛ lajɛlen ye maliden ye dɔgɔtɔrɔ 3 bɛ o la minnu ye dɔgɔtɔrɔya baara bɛɛ lajɛlen kɛ fala ye min ye médecin spécialiste o 15 bɛ a la maa min fana kɛra olu ka ɲɛmaa ye o fana kɛra sous-lieutenant Fuseni Traoré ye ale ye médecin généraliste a ka kuru bɛnna 15 buruburu 19 kan 19 ma 20 o sanfɛ kɛnɛ in kan yen min ye foli ni tanu o baaraw kɛra koyi sabula bolodi ɲɔgɔnma dɔ bɛ ko in na zen fala ye min kun tɛ kɔrɔlenw na emiya min filɛ nin n'a maaw bɔra a denmisɛnnin 19 olu ni ugandakaw mali ni ugandaka bolodi ɲɔgɔnna kɔnɔna na olu taara u ka kalan fa dɔ kɛ han 18 salongo minnu bɔra olu ɲɛ olu kun ye 18 nka sen ta kɛra 19 ye sabula mali ni uganda kɛlen don k'i bolo di ɲɔgɔn ma kalan dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min o la sa denmisɛnnin minnu filɛ nin n'olu bɔra a bɛɛ lajɛlen kɔni ye lamina sɔrɔsiya lamin cogo la fala ye fɛɛrɛw bɛ kɛ cogo di kɛlɛ bɛ kɛ cogo di baara bɛ kɛ cogo di sɔrɔsiya miiribaw bɛ dan cogo di a tabiya n'a taabolo n'a kɛcogo ka kɔngɔ lamuɲu ka minɔgɔ lamuɲu ka min ye siɲɛnajugu k'o lamuɲu fala ye nin bɛɛ lajɛlen kɛra o kunna koyi wa min ye kalan ye zen k'u ye aguerrissement don a la fala ye n'o ye commando ka baara ye o kɛkun ye ka min ye sɔrɔsikɛ yɛrɛ a jɔlaw a bɔlaw k'olu farisogo k'o jo kosɛbɛ yaasa a ka se ka kɛ kɛlɛkɛcɛ ye ka bɛn ni nin waati kow ye fala ye ladegeliw fana kɛra cɛncɛnfuga kɛlɛ o bɛ kɛ cogo di kungokolo fandanbada kɛlɛ bɛ kɛ cogo di i bɛ tile 5 kɛ dugu dɔ la ji tɛ sɔrɔ i b'a kɛ cogo di fala ye nin bɛɛ lajɛlen baaraw kɛra o kunna o kɔfɛ sa u taara n'u ye kisɛ ci maa minnu bɛ n'olu bɛ se kisɛ ci la fala ye u y'o fana kɛ ko zen k'u ye tirɛ delitiw sɔrɔ a la dɛ ne kɔni kun b'a la nka ne ka kisɛ bɛɛ taara ɲɛnangulu la ne y'a jɛ fala ye ko nin min filɛ nin ye yɛlɛma belebeleba de ye sabula fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ bɔ ten u t'u tɛgɛ ɲɛnajɛ sisan a bɛ taa lajɛ jɔnniw tɛgɛ ka di sabula mali mɔgɔ bɛ tirɛ delitiw fana na o la sa min ye général d'armée Asimi ye kɛnɛ ka ye a ye denmisɛnnin ninnu fo
kuma tɛ u tɔgɔ dalen no maa min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye général Pangasi Sangare général brigade Pangasi Sangare ala ka hinɛ la Falaye u y'o fana o ye baara min kɛ an ka jamana kɔnɔ min ye Pangasi ye ale tɛ maa dogolen ye koyi Kiba Sangare fa don Isa Pangasi Sangare min fatura salon na sini ko Falaye o fa don e ti ballon d'an dɔn kosɛbɛ kuma tɛ basket ma n'o tɛ n'i taara joliba la n'i ko Sadio Sangare fa o de ye Pangasi Sangare ye Pangasi sɔrɔsiya de la Falaye ale y'a daminɛ duguma fo sanfɛ denwulu cogo min talen filɛ ka da denmisɛnnin ninnu na nin ye Asimi ko taasibila don waleɲuman dɔn don ka ɲɛsin maa ma maa min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ sɔrɔsiw ka gun kan kosɛbɛ sabula a ye baara min kɛ sɔrɔsiya la yɛrɛ di ni faso kanu ni kɛlɛw la k'o ye misali ye denmisɛnnin ninnu bolo u k'a ka tariku ɲini k'a dɔn k'a fɔ maa min n'u u tɔgɔ dar'o la a jɔyɔrɔ kɛra mun ye a ye mun ni mun kɛ sɔrɔsiya hukumu kɔnɔna na Asimi k'u ma u yɛrɛ k'u cɛsiri u k'u jija don nataw la fasow u kan ka se ka olu kɔni kumabɔli baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔsiya kɔni tabiyaw bɛɛ lajɛlen fɔr'u ye binga wuli min b'a la degun min b'a la min ye siɲɛna jugu minnu b'a la Falaye ko nin bɛɛ lajɛlen k'u ye nin bɛɛ lajɛlen ye sa kɛnɛ ka Falaye e min y'a danfara ye min b'a dɔn a tɛ dan kuma ma koyi ayi a y'a kɛ papiye kan o nɔgɔ nin bɛɛ fɛ u b'aw cɛ ka taa n'aw ye Falaye n'i bɛ emiya sɔrɔsi kɔrɔ dɔ dɔn e k'u ɲininka ko Dawudu ye jɔn ye bani hali sini denmisɛnninw ye emiya kɛ n'u ye Dawudu ye o jaabi tigɛ ale tun bɛ agirisima k'u kunna Falaye i ɲɛ bɛ cɛnfala la kɔni i bɛ cɛnfala yɔrɔ dɔn kɔni i bɛ emiya position dɔn kɔni Dawudu n'a ka mɔgɔw tun bɛ bɔ yen u senna ka se nin Dawudi kelen de ko don encadreur ba de don endurance la Falaye min ye cɛden minnu filɛ nin ye Asimi k'u ma u k'u labɛn kɛlɛ tabaaraw la kalankuraw kariw kunna n'o ye Bamajɔni ni Gawale kɛlɛli ye u k'u cɛ siri u ka kɛ cɛw ye cɛ minnu jɔyɔrɔ bɛ bonya sɔrɔsiya hukumu kɔnɔna na u ka n'u kun suli maa ye se minnu bɛ yen an ka se ka olu sɔrɔ min ye jamana bɛ se ka lafiya cogo min Baru kɛlɛtigi ale kɛlen ka kuma ta Falaye a ye denmisɛn ninnu fo min ye général de division Umaru Baru Jara ye n'ale ye chef d'état-major ye a ye bonyamasegin kɛ maa kura ninnu ye k'a ɲini u fɛ sa cɛsiri ni timinandiya faso o kanu ni u ko k'u taalan ye kalan minnu kɛr'u kunna baara minnu kɛr'u kunna u ye kɛnɛ minnu ye u ye kɔ minnu tigɛ ka ba minnu tigɛ ka taa kɛlɛkɛ daga minnu na ka se ka baara minnu kɛ Falaye k'a si bɛɛ n'a kun don dɛ min ye u jɔyɔrɔ kan ka bonya sɔrɔsi dagaw kan min ye maliden minnu b'a la Falaye a ye kuma min fɔ olu ɲɛna a tila ka segin k'o ɲɔgɔnna fɔ jamana 9 minnu denw b'a la k'u ka kɛ emiya a lasigiden ɲuman y'u ka jamanaw kɔnɔna na sabula baara min filɛ nin ye n'u tilalen filala nin ye Falaye olu bɛna n'u tulomada k'u ɲɛmada k'a fɔ karisa ni karisa bɔra Mali la yan u bɛ cogo di u ka jamana kɔnɔna na ko min ye bɛn ni kelenya ye u k'o sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ farafinna wolomasiri tabaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma olu bɛ se ka kɛ cogo min a y'a ɲini u fɛ fana u k'u cɛsiri k'u jija n'o ye Mali taw ye groupement minnu sigilen don sen kan Falaye n'a fɔ ma ko groupement interarmes u ka taa don olu kɔnɔna na u ka taa bataillon kɔnɔna na joona u ka t'u jɔyɔrɔ ta yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na u ye dɔnniya minnu sɔrɔ a ka se ka nafa ɲɛ an ye joona min ye Mali wolomasiri tabaw ka baara min bɛ tɛnɛ kan bi kɛnɛkan na bi u ka se ka t'u jɔniyɔrɔ fin o la bɛn ni kelenya kɔnɔna na u k'u ka ɲɛmaaw bonya min ye jalako ye u ko o jate minɛ maa min b'u ɲɛ maa min bɛ baara kɛ maa min bɛ n'o bɛ ɲɛfɔli k'u ye u k'a dɔn k'a fɔ min y'u karamɔgɔ ye min y'u ka baarakɛlaw ye u k'olu bɛɛ lajɛlen jate minɛ min ye Baru kɛlɛtigi a y'a ɲini u fɛ fana u k'u jija u fasow ye u k'u timinanja u fasow ye u k'u yɛrɛ di u fasow ye u ka kɛ misali ye sabula maaw u na to ka u sigi k'u filɛ min ye ni maa 47 Falaye a bɔli ye a yirala sa k'a fɔ ko ninnu ta kɔfɛ n'olu danna san 2 ma ko minnu kɔni ye 48 ye k'olu ta bɛna kɛ san 3 ye ko kɛkun ye mun ye kalan bolo dɔw bɛ yen ko fo k'olu dɔ fara olu dɔnniyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye tireur d'élite ye yan'a ka kɛ kalo 6 ye dɔ bɛ fara o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamajɔni ni Gawale kɛlɛliw yan'o ka kɛ san 1 ni dɔɔnin ye o ka lajɛ san kuru kara fo ka t'i bɔ i ka lami o baara la Falaye yɛlɛma wɛrɛ min fana bɛna don a la tuguni o ye maanifin yɛrɛ i mana don yen i k'a dɔn k'a fɔ ko kabini i donna yen i k'a bila i kunna i bɛ se ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la sini
wa a bɔra san 2 la a kɛra san 3 ye. Asimi ko cogo di kɛnɛ ka ye kunun ko an ka général lamɛn. An bɛ Ala barikada Ala min bi don yira na an ka kɛlɛcɛ kura min bɔlen filɛ nin ye o jɛkulu 47 ye n'olu bɛɛ bɛ mɔgɔ 343 ma u ka bɔli o bɛ tɛmɛ sira dɔw fɛ sira mun na u bɛ kali ka siɲɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye ani jamanadenw ye jamana kun bɔli la jamana lakani na ani baara kɛko ɲuman keleya ani diya okumu kɔnɔna la o okumu kɔnɔna an b'a fɔ ma tare tare ka tila ka foli bila u ka wuli kajɔ ani ka timinanja la u tɔgɔ dara mɔgɔ mun na n'o ye Ala ka hinɛ la général de brigade Pangasi Sangare ale kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min jɔyɔrɔ bonyana Mali armée dilanni okumu kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ ka daminɛ jɔyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ la officier kunda fo ka taa se chef-d'état-major général des armées ma a y'o bɛɛ kɛ n'i y'a jateminɛ a ka dɔgɔ bi na i ko ye Mali armée yɛrɛ kɔnɔ o kɔnɔna la an b'a ɲini u fɛ n'a ma ɲɛ u ka parrain kɛra u ye u tɔgɔ dara o de la u k'u jija n'u ma dɔ fara u ka baara kan u kana fɛn b'o la n'i y'a jateminɛ an filɛ waati min kɔnɔ jatigɛ wale gɛlɛya bɛɛ o b'a yira olu minnu bɔlen filɛ nin sisan a yira k'a fɔ u kɛra kɛlɛkɛcɛ jolenw ye n'Ala sɔnn'a ma don nataw la olu bɛna taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ka taa jamana kumabɔ ka taa jamanadenw lakana ani an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamanadenw ye n'i ko jɔnni kunna i ko sababu ɲuman n'i y'a ye an b'a fɔ an ka armée bɛ ka dilan bi a bɛɛ farala jamanadenw ka muɲu an'u ka sabali sabula da kan olu de y'a faamuya ko ka jamana armée labɛn olu de sɔnna k'u ka musaka labila min b'a to an bɛ ka armée dɛmɛ cogo min na an bɛ foli bila o jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka a fɔ cɛden kura min bɔlen filɛ nin ye o bɛna bila baara min na n'o ye kɛlɛ baara ye n'o ye jamana lakanani baara ye jamana kumabɔli baara ye ale ni siran tɛ taa ale ni jitoya tɛ taa a ka kan u k'u jɔ jugu ɲɛ mun b'a to minnu ye an dɛmɛ an ka bi sɔrɔ bi mun fana b'a to an fana bɛ se kɛ an kɔmɔgɔ ye olu fana bɛna jamana sɔrɔ bolo ɲuman kan an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen fana bila an balima jamana tɔw ye minnu b'an fɛ yan kalan na AES mɔgɔw b'o la ka foli bila n'u t'u ka jamana u k'an ka foli s'u ka jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka jamanadenw ma k'a fɔ an ye AES bila sen na o bɔra okumu kɔnɔna la wulikajɔ caman bɛ ka kɛ ninnu caman minnu yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la AES kɔnɔna la mun b'a to u bɛna an ka jamana saba ninnu jamanadenw lakana k'an ka jamana dugukolo fana lakana hali bi an bɛ foli bila bɛɛ ye u bɛna taa baara min daminɛ Ala ka u kisi k'u tanga k'a baara ɲɛ u bolo.
Wala amita Kenyeba Kaufi, Kenyeba Policiso, Nyamabe Mamimolosa, Oye, commissaire principal de police Moustapha Kanté, Aleka Danga, Oye, commissaire de police Fode B. Koneye, Nikalo Tlemuga, Ani Sabana, Tlemugani Nani, Ule Ulika Job Belebake, Niya Tosa, Drogu Nganamunganamwado, Kutegada Uluka, before Mako Chambre Indien, Manunu me Drogu, Anganamunganamu Bamako, Aleni Kenyeba Nyanche. Siganama flamini tegadara oluka sa eko ulu drogu kabakuru keme anikele odo sorala ubolo ulika joy nyere bela jelengara sa ibaro police directeur régional mimbe bibi na kay marala falay noy contrôleur principal de police tapa uri de majaloy aleko sako fo police ku jenioro fi kay na marabolo bela jele ko nana a cercle be kono okumu kono na sa kibara ko ni ya nyini ndamne kabni kalo kele minye tapa ye alere nye joleno akonu numbela jele na bala koloshi Musafa fana na ka chedo no oye be ko ne oye sa ulu fana u chesiru ka brigadi ale fana na chedo fana uli ka jobele wa ke falai shuni tle ka momolu ke ka nyini nu ke sigana ko ina sa falai ayira ka fo flan tumbula ka ayira ka boko minye jekulu nye anake jekulu kwale nye de jekulu mi mabe tunu kumadola ila dogo kungele timashiye afoku sigana ku sigile no yoramre bita ti mashi so ni maraba tika nyimina ote ni ye Musafa kamana gwa nga falai ntita ntebo wodala okajugo wo kono fema anana kesa uye kibara jonjo no soro segesegeli imbela jele ale mununu ne kumamina falai ibaro ka fo ma dafia ma nga cha do jekulu do konana o ya to sa yo nobo kanu buluda manunu nga masigana ma kelen folo ka kalo intle mugani sabaka tabla tle muga ani duru nani na noye nova mukaloyi sigana ma fola menu yo mina falai obuguna tika togo o MC ale mine na sa yere munu ka olufe o ye sigida mini kilometri segi obani Kenyeba dugu konona che ale konu kungele no ki konga fasa tai minye drogu akabakuru den keme ani kele o kumabolo no chambre indien ye ayo dugo fo dugo tugo nyumanwe wa yere taro ko fo babolo yere Yiningali na le kala sa areka soroka jonga la fo sabula ya soro polisu kalokele ulukele no ga debe fenze ku dawo fefebe bi jangono uba bela jele momo o kove sa utaru tegada CD fana ga falai ale de akoy nyere ko ba ekoyi ale mena sasa to ka ofi kilometri fla ka keni Kenyeba dugu korona ye ale minele ako enquêteur ma andeni ndene wanu nyanje ya million fla flede awre fle na baro ka fo ni ngoni ni jabongulo ka ntitanti machi e war fle ni kai ulu yo mina folo falai no million fla nye uyo mina ka joloko da cheka katana ye ale fana kofe tukuni falai uyaye ka fo ko ni ko ntse ka tota koi segeli ko ni dara ulu buyana sa MC nale samu kan fla ni CD no sambina ni falai ulu yere ko ni blara ka ta sadaka buluka ngamiye Musafa Kanté Kenyeba police nyama ale koni ngoe ka segel to sena naga chedon ya saka sega nuko bela jele nyena bro ayira saka boko falai ko manu ne ma kwale unyere erozo kwale mba de bubulo parce que sega yoro la tuna be kere nyena ko no ko yanwe bingene falane ala mame ubarage no kunu nu fole no de be se dugolila zein iko jakuma bo nga oni mamu me nyana tapa nunu ulube fenfinje nendo falai nimbarai polisi nyama ko sa ko u kisaraka ni min sigi senga niye u ka directeur ba no e su kone no e contrôleur général de policier ale ka laini ni ne ye ale fana sinsino no minga sa o ministre Daudu o ka kuntle na ye ko ka Kenyeba polisi la ka ku fo ku wala nyumando ni baraka to nyumana tapa uri de majalo directeur régional la police ko ka fana fo nga sega be sena falai sabula mamunundo u fera ka bo wa so minga jan nala mafarati non vont wala songa bo akola ame sey kana Bamako parc d'exposition amta do yingona na falai kabini ni ndoko ko ndamne na sa anya ka fo jere ko ni kerengere nembe no yeta ko duru na yi bolla barakela ni baradiglaw mamunu me anga jamana fo bayele ma falai ka tawnu ko ga jien fantana ni bela jele fe ni jamana tan ani woro mawkelo no ga nyan soro kunu go tuye ayasi tokola donye Burkina Faso Mali aleni Niger ibaro ka foko ulu koni kene infembela jelembu bulo Burkina ka wera ka ministry bia no ye nyando men mpodai alebe kene kaya mi ye Niger ka ministry ale ka chidem blakana Mali yere seko ni dongo tigila mau
min ye bolola baarakɛlaw ka tɔnw bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko in kɛnɛ kan n'a kurumu karili yɛrɛ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi ale y'i wasa don premier ministre la k'o bila ka na fala ye kɛnɛ kan o la sa an bɛ taa ye Nfamara ye min sɔrɔ a ko o fɔ an ye. AES fasa de kɛra ka baara in daminɛ baara min bɛ tali kɛ bololabaarakɛlaw tɔgɔla suguba salon international de l'artisanat ta ko 5nan don kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di jamana welelenw ma n'o ye Burkina Faso ani Niger ye. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bololabaarakɛlaw ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ jamanaw k'u ka dɔntaw fara ɲɔgɔn kan ɲɛtaa kuntalajan sera bɔ AES jamanaw kɔnɔ. Sigi ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana bololabaarakɛlaw ka minisiri bolo Mamu Dafe. AES hakilina ye min ye i b'a dɔn ni an jamana saba farala ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ se dɔɔnin na i bɛ taa sɔrɔ Burkina b'an ɲɛ ko dɔ la an yɛrɛ b'u ɲɛ ko dɔ la Niger bɛ se ka kɛ an ye yɔrɔ dɔ la an yɛrɛ fana b'u ɲɛ ko dɔ la o saba de bɛna hakilinaw fara ɲɔgɔn kan an b'a lajɛ min ka ɲi yɔrɔ min na an b'o ta donc n'o saba farala ɲɔgɔn kan min ka ɲi n'o farala ɲɔgɔn kan an bɛ taa ɲɛ san o san an bɛ métier dɔ yira ɲinan an ye métier dɔ yira métier kun ye mun ye fɛn caman bɛ sɔrɔ métier la an ka sɛnɛkɛfɛn bɛɛ bɛ dilan métier de la machine agricole bɛɛ bɛ dilan métier de la liw bɛ dilan la armoire bɛ dilan la meuble bɛ dilan la mais mɔgɔ caman t'a la kodɔn caman t'a san kɔfɛ ka sɔrɔ a bɛ se ka kɛ yan donc an y'a ɲini k'o yira ɲinan pour que les gens mɔgɔw k'a dɔn k'a bɛ kɛ Mali la an bɔra kalama an taara sɔrɔ denmisɛnnin caman bɛ nin baara la minnu bɛ se kosɛbɛ mais u kun dɔnnen tɛ salon nafa dɔw de y'o ye salon bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw yira mɔgɔw kun tɛ minnu dɔn. Bololabaarakɛlaw tɔgɔla sugu ta ko 5nan in na tɔn min sigira kosɛbɛ nɛgɛ baarakɛlaw kan o de la suguba in kɔnɔ an ka bololabaarakɛlaw kɛn bɛ ka suya bɔ ka minɛn dagabanaw dilan minɛn mun ni maaw tun b'a miiri fɔlɔ k'u ɲɔgɔn tɛ se ka dilan anw bara yan o de b'a sɛbɛntiya k'an ka jamana bɛ se ka jigi da bololabaarakɛlaw kan an mago ɲɛ minɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔli la. N nana n ka cɛkɔrɔba ka entreprise min représenté Siama. Bon, nin minɛn ninnu a b'u dilan parce qu'il a vu que mɔgɔw bɛ taa a ɲini kɔfɛ. Donc il a pris l'initiative depuis à son jeune âge a ka activité bɛ consacré nin fɛn ninnu de dilanni ma. Tɛ ninnu dɔrɔn fɛnɛ tout ce qui concerne les matériels sanitaires il est fɛn fɛn kɔni ye nɛgɛ ye. Ne nin baara in kɛ kɛcogo min na baara ma bɔ mɔgɔ si yɔrɔ la bɛɛ yɛrɛ kelen an ka baranti i y'a faamu a minɛ ma taa san yɔrɔ wɛrɛ la a minɛ ma taa tigɛ yɔrɔ a bɛɛ kɛra san ye fɛn kɛ kun ye sisan na nin yera a ka ca ala fɛ mɔgɔ minnu bɛna ka na ye u b'a dɔn k'a fɔ an fɛ Mali la yan nɔ fɛn caman de kɛyɔrɔ de bi yan a kɛbagaw bi yan k'a sababu kɛ minɛnko kan ni minɛnko tɛ an bɛ se k'an ka baara bɛɛ k'an yɛrɛ ye. Nin bɛɛ dilanna an yɛrɛ de bolo a bɛ sɛnɛ kɛ très bien ale bɛ dunta baaraw kɛ a bɛ cɛncɛn cɛ a bɛ olu bɛ baara sugu sugu kɛ a b'o kɛ bon welekan min bɛ ne bolo ka lase jamana ɲɛmɔgɔw ma b'u kɔfilɛ métier-kɛlaw la k'an dɛmɛ matériel ko ni papier kow la. An b'a yɔrɔ la k'a fɔ nin kɛnɛ in kan barokɛnɛw sigira minisiriw bololabaarakɛlaw ani jama ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka kumaɲɔgɔnw boli bololabaara yiriwali sira fɛ AES jamanaw kɔnɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in dayɛlɛli kɛra nisɔnjaba ye bawo an ka sɔrɔfɛ kɔnɔw seko ni dɔngɔ tigilamaw y'u bila u filani dɛbɛ la dɔnkilidalaw ni fɔlikɛlaw bɔ Burkina Faso ani Mali kɔnɔ yan nɔ olu ye maaw la nisɔndiya kosɛbɛ. to Siama kɛnɛ kan kunungo n'o tun ye AES jamanaw tɔgɔla dɔ ye Siama maaw u fana ye minisiri Mamu Dafe sɛbɛkɔrɔ pari fala ye burudamɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ kɛnɛ in kan ye u ye minisiri Mamu Dafe u y'a kɛ burudamɛ masakɛ ye min ye a bɛ fɔ min ma sa ko Tiriban u y'o siri a la ka jalamugu k'o meleke fa bɛɛ lajɛlen fɛ bamuru dɔ k'o don a kɛrɛ la ka tila ka min ye ncɔri k'o don a kan na kaki Mamu Dafe ko a ka taa ni nin ye so nin ye a kelen da ye baara min bɛ ka k'a bolo bi k'a taacogo ka ɲi maa minnu ye fini in di fala ye u ko k'u b'a fɛ ka Mali minisiriw ni AES minisiriw caman pari tancogo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES lajɛ filanan min kan ka kɛ Bamakɔ yan a ka kɛ u donfini ye yaasa u fana ka se ka sanni kɛ olu kun kɛnɛ in sigikun dɔ fana y'o ye a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ka se ka baara kɛ ka ɲɛ halisa seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na fala ye an bɛ taa musée national kɔnɔna nin waati in na an ka cɛkɔrɔba n'o ye Ismail Jabate
ale ti maa ye min bɛ kofɔ maa ye tuguni san 57 a y'o de kɛ seko ni dɔnko baara la n'o ye ɲɛgɛn kɛli ye a ka tableau a n'a ka dessinw fala u taara diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ n'i ye pɔnɛ martiri tigɛ muso kɛlen don k'i bolo 2 kɔrɔta yɔrɔ min tableau min b'a sanfɛla la ye Ismaël ka baara do fala ye Ismaël Jabate ale tɛ bila maa ye maa min do fanga bin kɛlɛw a y'olu kɛ seko ni dɔnko a y'i cɛsiri o la kosɛbɛ yaasa ka se ka baara kɛ sa san 57 a ka baara bɛɛ lajɛlen ka fala ye a ye belebele dɔw mɔnɔbɔ ka taa ka olu dilan AES ɲɛmaw k'olu jansa k'o kɛ o la sabula a ko ko ninnu ye min kɛ nin ye fala ye o bɛ to tariku la n'o ma ɲɛ ko bɛ to tariku la a ka kan ale yɛrɛ si bɛ yɔrɔ min bi a k'o tɛgɛnɔ bila yanni waati dɔ kuma cɛ Mamu Dafe a y'o fo k'o waleɲuman dɔn jamana ɲɛmaw k'olu fo k'a fɔ AES maaw ye fala ye n'o tun ma nin de kɛ ale tun bɛ siga sabula olu ye min dɔn Moribo tile la u ye min dɔn Mali yɛrɛ maakɔrɔw bolo o ye k'a fɔ Mali kɔni i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ nka a ti bin Ismaël Jabate a y'a yira fana k'a fɔ ko denmisɛnninw k'u cɛsiri k'u jija baara ale de bɛ maa wasa wa ale filɛ nin ye a ye nin baara in daminɛ cogo min a b'a dɔn a ye degun min y'a la a b'a dɔn wa ale yɛrɛ se min sɔrɔ ka tɔgɔ min sɔrɔ bi diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bɔgɔlanko la fala ye min ye yɛlɛmaw ko la min ye naŋinaw la ka taa diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a y'o sɔrɔ nin la koyi ko wa ko min ye baara ye halisa sifinw k'u ɲɛ yɛlɛ u ka se ka baara kɛ ka ɲɛ fala ye min ye a ka nin fɛn exposition in ye ale kɔni bɛ to musée la sa fo décembre kalo tile 20 sabula décembre kalo tile 30 fala ye min ye exposition belebeleba o de bɛna na année la culture ale kuncɛ ani fɔli ni dɔnw caman olu kan ka fara ɲɔgɔn kan dɔw bɛ taa fara Ismaël ka nin kan ye ni Ala sɔnna ma fɛn fɛn mana bɔ a kɔnɔna na an n'aw da maaw tulo kan nin bɛ dan sigi tilegan in na hali bi wa an ka t'e fa fɛ. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ fala ye général d'armée Assimi a ko a bɛ nin ɲɛsin kɛnɛya de ma sisan kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔso 15 o de bɛna na jɔ jamana kɔnɔ kuraw kan ka jɔ yɔrɔ dɔw la an ka marabolo dɔw kɔnɔna na nka min ye dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen u y'olu dɔw fana sugandi n'o ye CSRF ye u bɛna olu yɛlɛma k'olu kɛ hôpital de district ye fala ye o kɔrɔ ye mun ye e bɛ taa kɛnyɛrɛye dɔgɔtɔrɔso la ka taa wari bɔ ye fala ye ninnu ka minɛn bɛ caya n'o ye u ka maa hakilila cari n'o bɛ caya n'o ye wa u ka sɔngɔ fana bɛ diya ni o ye fana ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan o bɛɛ kɔfɛ tuguni a bɛna na baara di Mali denmisɛnnin minnu ma minnu ye dɔgɔtɔrɔya baara kɛ fala ye o de fana ka ca sanni feere min bɛ k'a kɛrɛfɛ ani maa minnu bɛ taa a yɔrɔ furanni n'a baaraw la fala ye nin de ka ca wa Zeyi Assimi ko k'Ala kana maa si ci i ka dɔgɔtɔrɔso in ban k'a sɔrɔ i ma panneau solaire don a la dɛ ko k'a fara devis kan sabula ale ye min kɛ kura kɔrɔlen ninnu na ni kura ninnu n'a nana siɲɛ kelen k'a bɛna dilan waati o bɛ sinsin kosɛbɛ ka ɲɛ ni a jɔra k'a fɔ ko ka taa don a la fala ye baara in bɛɛ lajɛlen a taara ka di colonel major Assa Bajalo ma kɛnɛya minisiri an ka taa Lafiyabugukaw fɛ yen n'o ye sigida 4 kɔnɔna na min ye a yɛrɛ donna tracteur kɔnɔ o ye fala an ka taa lajɛ. Amo Sirandala Kolon. Mes vifs remerciements et ma reconnaissance les plus sincères au nom de toute la population malienne à son Excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Kɛnɛyaso kura 15 an ka jamana kɔnɔna na novembre kalo tile 10 san 2025 nin baara min ni a bɛna nun don a kabakurun fɔlɔ o dala sigida fɔlɔ o CSRF o dala Mali jamana kuntigi fɛ min bɛna tali kɛ ka kɛnɛyaso 15
ka o baaraw nun don an ka jamana kɔnɔ. Général d'armée Assimi Goïta ale ye a baaraw nun don. Ni waleya belebeleba in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka dɔ fara fɛn min ye an ka jamana kɔnɔ kɛnɛyakɛlaw u ka baara fanga kan mun kosɔn jamana kɔnɔdenw ani kɛnɛya tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ danaya dɔ ka se ka fara o kan janko furuba kɛnɛyasow la. Ka kɛɲɛ ni laɲini min kɛra kɛnɛyako la lajɛrɛba min kɛra san 2024 o décembre kalo kɔnɔna na n'a bɛ wele ko états généraux o ka laɲiniw ye. Étape fɔlɔ tɛmɛna an y'a ye président la transition n'o ye général d'armée Assimi Goïta guerre fɔlɔ la o kɛra Burkina an nana u b'a fɔ min ma démolition n'o ye yɔrɔ dɔ cili tɛ dɔwɛrɛ ye c'est pour que yɔrɔ ka se ka jɔ fo yɔrɔ dɔw de ka ci baara ka se ka kɛ parce que plan bɛ fɛn bɛɛ bɛ yen mais a tɛ taa fo yɔrɔ dɔw ka ci ani jamanakuntigi kun sinsinra fɛn dɔ kan ko baaraw ka continuer an y'a ye conteneurs sigilen bɛ fan bɛɛ fɛ mɔgɔw déménagera baara bɛ kɛ fo ka dɔgɔtɔrɔso ninnu kan mais ala ma baasi wɛrɛ kɛ furakɛli bɛna k'a kɔnɔ a cogoya la pour que maliden bɛɛ k'u sago sɔrɔ. Baara ninnu bolola cogo de filɛ nin ye ka Bamako a CCRF n'o ye sigida tɔgɔla kɛnɛyasow ye ka olu bayɛlɛma k'o kɛ lapitanisobaw ye Bamako sigida 6 kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Lapitaniso kuraw ka olu jɔ marabolow tɔgɔ la i n'a fɔ Bla, Kangaba, ka fara o kan San, Kucala, Buguni, Joyila, Nyoro ani Bandiangara. Bi ne yɛrɛ nisɔn jalenba don en tant que directeur régional de la Kanam parce que an ye président de la transition ye le général d'armée Assimi Goïta a ye première pierre n'a bɛ fɔ coup d'envoi di pour que dɔgɔtɔrɔso CCRF ninnu bɛɛ ka kɛ hôpitaux de district ye. Nin ye Kanam ka kunnawoloba ye ni population ka kunnawoloba ye parce que Kanam ka laɲini fɔlɔ ye a ka asuro bɛ se ka furakɛ dɔgɔtɔrɔso ɲumanw na avec des soins de qualité. Donc ni wale d'abord depuis an ka ministre n'o ye colonel major Assa Badiano ye a ye lasigiba mun kɛ dɔgɔtɔrɔso baarakɛla mɔgɔw bɛɛ fɛ n'a bɛ fɔ ma ko états généraux de la santé nin ko bolo kɔnɔ k'a fɔ ko vraiment il faut que population ka furakɛ dɔgɔtɔrɔso ɲumanw na ani furakɛli min bɛ k'u d'u ma ka kɛ furakɛli ɲɛnamaw ye. An ka président général d'armée Assimi Goïta états généraux ni jaabi mun taara d'a ma a ma bila kɛrɛfɛ a y'a ta k'a kɛ a ka baarakɛ bolo ye. Anw kana mun an b'an content n y'a fɔ an bɛ content an content bɛ mun na parce que an ka laɲini fɔlɔ ye mun ye il faut que an ka asiro n'o ye jamanadenw ye u ka furakɛ dɔgɔtɔrɔso la u bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso mun na parce que ni nana kɛ sisan k'a fɔ asiro nana ni dɔgɔtɔrɔso la a ka nin sɔrɔ la nin ma sɔrɔ a kan ka taa dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la pour que ka taa nin analyse kɛ ou bien a ka kan ka taa dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la pour que ka taa nin radio kɛ o banna. Donc an b'a fɔ o de ma ko vraiment le parcours de nos assurés n'u donna dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ u bɛ u ka fɛn bɛɛ sɔrɔ an b'o baara fɛn bɛɛ sɔrɔ o dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. Voilà o donc vraiment nin na an content an b'an ka ministre fo an b'an ka président fo ni initiative na ni ala sɔnna ma Kanam fana an fana bɛ continuer k'an ka baara sinsin kosɛbɛ an b'o baara mun na nin k'a bɔ an b'o de la ka kɛ faso den bɛɛ n'an b'a fɔ ma ko régime d'assurance maladie universelle nin kɔni ye ka outil da anw yɛrɛ ma pour que an bɛ se ka to la le plus rapidement possible cogo min. Nin kɛnɛyaso ninnu bɛna kɛ taamasiyɛnba ye k'a jira k'a fɔ jamana gouvernement ka wulikajɔ yaasa ka jamana kɔnɔdenw ni kɛnɛya ɲuman surunya ɲɔgɔn na k'o seereya. A tɛna da o ma a bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ caman ka bɔ banabagatɔ degunenw olu cɛli la ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka t'u furakɛ jamana wɛrɛw la ka caman bɔ o la. Ayiwa fala ye an bɛ Assa Badiano n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo min ye dɔgɔtɔrɔso ninnu baara ye ni ala sɔnna a ma an n'a bɛɛ lajɛlen lajɛ ɲɔgɔn fɛ k'a daminɛ Korofina ka taa yɔrɔ tɔw la minisiri a kɔni y'a ɲini u fɛ fala ye dɔgɔtɔrɔso fɛn fɛn filɛ nin n'a baara bɛna daminɛ dɔgɔtɔrɔya baara kana jɔ o fana ka to senna jamanakuntigiw la i n'a fɔ cogo a fana y'o sinsinna o kan kosɛbɛ nin bɛ tilegan in na taa jɔ yan ni ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ min ye dɔgɔkun kɔnɔ ko o kɛnɛ kan ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen ala ka fajiri yira an bɛɛ lajɛlen na fala i yɛrɛ i Keyita ala ka dɔgɔkun timɛ ko ɲuman yira an bɛɛ la
sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do wodela sama mone ma fen fara ka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari ci sirobe amada o made sama mone bi do fara o de kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la kasani wereke na yi walima tata wari jabo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo